Mɔgɔw sɔnni tɛ an b'o kɛ wale kɔrɔw lajɛ u ye mun k'u faso ye u ye mun k'u ka kabila u ye mun k'u ka sigida ye n'an y'o lajɛ cɛbaw bɛ yen musobaw bɛ yen an b'u bila u jɔyɔrɔ la n'u bila u jɔyɔrɔ la jamana bɛ bɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ n'u tɔgɔ ni sɔgɔma. Presque il faut qu'il va cadavre. Maa o maa b'an lamɛn ka bɛɛ don kirama to la k'a fɔ bɛɛ ma ko ni sɔgɔma. Bamako a n'a lamini laadala foli la an b'a daminɛ directeur la k'a n'a ka denbaya fo Bamako fɔ Paris. N'an y'o fo ka ban an balimamuso filaw ma Tonton Yasine ani Kaya k'o fo k'o barikada. A yɛrɛ fo ka dugawu kɛ n'o tɛ ka cɛkɔrɔba fari ɲininkali kɛ. Alhamdulilayi ko ɲuman Ala k'a d'i ma Ala k'i sɔrɔ. I bɛ min ɲini ka to denw ka to Ala k'u balo si d'i ma. Kɔrɔlen Ala ka to k'a bɛɛ nɔgɔya i ma. Jamana taabolo ka to Ala ka sababu ɲuman kɛ. Aw ye ka fo ye ma dɔn ko k'ale yɛrɛ fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Aziz b'an fo la ma dɔn ko depuis Paris. An balimamuso Amina ma dɔn ko k'a fo ma dɔn ka dugawu k'a ye. Ka dugawu kɛ ka silamɛ bɛɛ lajɛlen. N kɔrɔkɛ Bula ma dɔn y'o fo k'o barikada. Sherifu nga dɔn ko wana nga ka fo ka barikada. Ayidara nga dɔn bɛ nga dɔn si nga dɔn karamɔgɔ terikɛ don. Ale ni nga dɔn ko université belebele Kabala kɛrɛfɛ nga dɔn yɛrɛ Hayidara ma fo ka barikada. Sherifu bɛɛ lajɛlen nga to ka nga foli sɔrɔ nga dɔn kɛnɛ in kan yan. Karamɔgɔ baw bɛɛ lajɛlen nga dɔn ko danbetigiw hɔrɔn maabaw kuma tɛ bɛɛ ka foli sɔrɔ ni kɛnɛ in kan. A bɛ yɔrɔ in kan ka dɔn ko nin waati in kɔnɔ k'a lamɛn Bamako n'a lamɛn ko bɛɛ fo ka barikada. N'an y'o fo ka barikada n b'i ka conseil n b'i terikɛ fo ka dɔn ko n'o ye Badara Samake nga tɛmɛ y'o fo Mohamed Sila n'o ye n ka cɛkɔrɔba ye nga tɛ k'o fo ne ba n ba ninnu bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen nga tɛ k'a bɛɛ don k'o fo k'o barikada ka dugawu k'o ye k'a fɔ se bɛ Ala subahanahu wa taala de nga dɔn Ala k'o se d'an ma ale de ko k'a ka d'a ye k'a k'a deli ale ko k'a ka d'a ye k'a k'a balima an b'a fo sɔgɔma in na ka dɔn ko a n'a ka kira sanumani kisi nɛɛma b'a ye nga dɔn ani an ka silamɛsiw min bɛɛ dalen bɛ k'a daminɛ Amadu Tumani Ture la Musa Tarawele Modibo ninnu min bɛɛ dalen b'a kɔfɛ n'o y'o ta kɛ nga fɛ ka taa k'a fɔ bi jamana kafalen b'anw de la donc don dɔ bɛɛ bɛ ɲininka k'a fɔ i ye mun de k'i ka jamana ye donc an ka cɛkɔrɔba musokɔrɔba min bɛɛ b'an lamɛnna bi quartier fan bɛɛ donc o kɛlen kan ka ta radio ta ka k'a bila ka k'a munumunu k'a bila ka ka USR cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen fo pour que k'a f'i ye officiellement ko ne ma dɔn ko n'an k'a fɔ n ka dɔn ko an ka récépissé sɔrɔ la donc an ye a tɔgɔ la an daminɛ sa kɔnɔna na ka tila ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada maa o maa ye nin baara in kɛ a daminɛ landɛri la ka s'a ma donc halisa yɔrɔ la ministère de l'administration na ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada a fɔ aw ni ce fasodenya la donc foli bɛ nin cogoya la ka dɔn k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce Ala ka tile hɛrɛ d'an ma juma hɛrɛ Ala ka d'an ma merci beaucoup. N'o tɔgɔ sɔgɔmada la an bɛna baro kɛ an ka jamana kɔnɔ ko ka lakanabaliya an bɛna baro ko sen fɔlɔfɔlɔ ko ye baro sen filanan an bɛ don actualité politique la an ka jamana kɔnɔna na ayiwa n'o tɔgɔ ja an bɛ bi baro an bɛ ale daminɛ ni lakanabaliya ye dɔgɔkun kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ lakanabaliya kɔni a ɲɔɲɛlen don an fɛ yan kosɛbɛ ayiwa i ye jate jumɛn min na ale dɔgɔkun kɔnɔ. Jateminɛ n'a la ka dɔn ko i y'a ye jate yɛrɛ tɔ bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que maa min kan k'a dɛmɛ k'o kɛlɛ kɛ n'o ye Faransi ye an daminɛ so la n'an ye lakana ta joona bi an bɛ yɔrɔ min na dɔn ko dimanche don tiɲɛniba fila de kɛra Mali kɔnɔ an bɛ min kalama k'a daminɛ Buguni fan fɛ la donc à 7 km de Buguni à 6 km de Buguni donc n'an b'a fɔ ma ko ka PK donc Buguni don da la poste min bɛ yen donc vers 3h du matin an kɛra dimanche don donc 3h30 marifatigi dɔw olu ye Ala minɛ ka donc ka taa dankari kɛ poste de péage la donc o dankari min kɛra donc adamaden mɔgɔ 5 ni tora polisi kelen ka donc ani agent d'agriculture kelen ani chauffeur na a ka parantiw donc olu de tora la n'an b'a fɔ a ma ko civil 4 mobili fila ka o y'o jeni ka kɛ bɔgɔ o kisɛ ci yɔrɔ caman na ka taa dɔn ko bi hali bi ɲininiw bi kɛra o ka se ka minɛ ka ta k'a bila bɛrɛlɛ kɔnɔna na joona nin waati in kɔnɔna na mɛ y'u ka kow kɛ ka taa o taara denni dɔ bɛ yen ka taa dɔn ko d'après gouverneur ka fɔ cogo la ka taa dɔn ko o tigi y'a fɔ ka taa a bɛ tile 3 bɔ parce que souvent il est important k'an ka denmisɛnninw ka kuma lamɛn o denmisɛnnin bɛ na k'a fɔ ko mama ani papa ka dɔn ko du min yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ kelen fagala ka dɔn ko du kɔnɔna na yɛrɛ a y'a fɔ k'ale bɛ to ka mɔgɔ dɔw ye ko marifa b'o bolo mais maa tun b'a jate yala ka dɔn ko a b'a kuma fɔ ka dɔn mɔgɔ hakili ka dɔn ko fɛn wɛrɛ o dugusajɛ yɛrɛ o ye ci bila a ma a ba y'a ci ka taa
PIG yɔrɔ nin na o k'a tɛ taa ko parce que k'ale marifatigi ye o bɛɛ n'a ka tɔn maa jateminɛ nka f'a nana ka kɛ du yɛrɛ kɔnɔ ka a n'a ba n'a fa bi yɔrɔ min ko mɔgɔ dɔ tilala ka sa o kɔnɔna na donc n'i ye jateminɛ kɛ ka mɛlɛkɛni ninnu suma u bɛ fɛn dɔw fɔ ka ne y'a fɔ n'o insiste la mɔgɔw ka vérifier nka parce que déjà ka to k'an ka kuma dɔ bɛ bɔ ko dɔw kalama n'o don n'a tun ɲɛ fara donc lakanatigiw ye solution tun bɛ se ka sɔrɔ a la donc o ye appel ye au niveau de la population ni maaw taara kungo kɔnɔ n'o ye mɔgɔ ye marifatigi la il faut que sécurité mɔgɔw k'a ta en compte parce que n'u m'a ta en compte ni ye attaque o attaque ye n'a bɛ kɛra anw mara i b'a sɔrɔ ka donc a plus ministre bɛ yen ka mɔgɔw b'a fɔ ka k'an ye fɛn dɔw ye wa an ye mɔgɔ dɔw ye tu kɔnɔ an b'o faamuya an ka ɲɔgɔn yɔrɔ la fɛn dɔw bɛ yen nka donc o kɛra ka o bɛɛ la an ka maaw t'o ta o de bɛ k'o gɛlɛya n'an bɔra o la aussi ka toujours le dimanche 30 mai vers 17h30 o kɛra aussi nka donc le village nka an b'a fɔ min ma ko Senina n'o ye an sɔngo kɛrɛfɛ nka o taara o dugu attaqué bandi nka o taara moto la nka donc o ka ca kosɛbɛ la ka dugu nka donc ka dugu bɛɛ kari-kari ka tasuma don dugu la nka donc ka tɛmɛ n'o yɛrɛ ye jateminɛ kɛra aussi nka donc toujours ne tile fila na Gawo fan fɛ an sɔngo yɔrɔ la a man di kosɛbɛ mardi don ma ka dugu dɔ bɛ yen nka n'a fɔ ma ko Tasiga n'o ye commune dɔ ye nka donc o la aussi an ni mototigiw ye bandiw o donna o sen ka kɛ dugu damani bɛ yen nka donc o taara o sen ka to k'o dugu ninnu nka donc o entourer min ka di o ka baganw suɲɛ ka taa donc ka marifaw ci ka dɔw bana mais nka donc o ye dugu yɔrɔ dɔw o sen ka kɛ kari-kari ka taa donc n'i ye jateminɛ kɛ aussi toujours nka donc jateminɛ kɛra k'a fɔ an ka kan min bɛ Agolok donc o ye bandiw ye ala minɛ ka donc ka o poche in kɔnɔna na ka teriw nka donc ka kɛ Agolok ka in kɔnɔna na mais ala y'a kɛ nka donc ministre mɔgɔ min bɛ yen olu sera ka wuli ka jɔ ka baara kɛ nka donc mɔgɔ damani de bannaw la ka tɛmɛ o sera ka donc ennemi o de pousser donc jateminɛ kɛra k'a fɔ le commune de Boura toujours nka donc an sɔngo mara la aussi kuna sini nka donc sɔgɔma ka taa wulila k'a sɔrɔ mɔgɔw ye nka dugu boli ka taa donc wulafɛ waati la o yɔrɔ bila nka taa o taara an sɔngo tile fila de nana donc a mara la ka taa man di i b'a fɔ nka donc ko ka bana de cayalen don nka donc nin waati in na nka donc tɛ tulonkɛ la o wulilen don ka mɔgɔw terroriser ka donc ka tila ka taa u ka misiw minɛ ka taa nka min kɛra tile fila in na nka donc nin yɔrɔnin na o ye nin ye nka donc jateminɛ kɛra k'a fɔ tiɲɛni barika bonyana Sikaso mara la donc ani Gawo mara la ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa ni tuma b'i fo lakanabaliya ka lakanabaliya halisa an bɛ taa ni an ka actualité politique tɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o tuma an y'a ka fɔ nin waati kɔni kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fanga yɛlɛmaw kɛra Assimi Goïta ale nana fanga kunna premier ministre a y'o bonya n'o karama ta k'a di secrétaire vraiment olu ka wasago kɛ cɛbɔ kɛ Sugɛlɛ ye n'o tɔgɔ an bɛ nin kɔnɔna na halisa fɔlɔ gouvernement fana ma sigi n'o tɔgɔ an bɛ nin kɔnɔna na est ce que e yɛrɛ dalen b'a la i ka kɔlɔsili la an bɛ se ka taa élection ɲuman sɔrɔ élection min b'a to n'an bɛna se ka ayiwa président ɲɛnama fɛ malidenw bɛ se k'u sago to président min na min bɛ se ka to jamana in bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna na an b'a fɔ ma Mali kura. Situation politique dɔ n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya caman de kɛra pour que an ka se ka nin se nin waati in ma parce que san kelen kɔnɔ coup d'état fila donc an y'o de jateminɛ k'a lajɛ o de ye gɛlɛyaba don maintenant ko taabolo la parce que élection min bɛ kɛ n'i y'a jateminɛ CEDEAO mɔgɔw ani nation ani a bɛ Union africaine olu ka laɲini ye min ye nka kɛlɛ bakun fɔlɔ ye min ye o ye élection ko de élection jɛlen bɛ se ka sɔrɔ cogo di élection bɛ se ka kɛ cogo min mɔgɔ ka nimisiwasa sɔrɔ a la ka tila ka fanga ka bɔ ko ɲɛna donc fanga ka di civil ma donc pour que militaire da ka bɔ a la kɛlɛ bɛ bɛn donc o kɛlɛ décision tɔ ka taa o de nana ni suspension ye o de nana ka taa bi aujourd'hui France bɛ position min ta la o de la mais n'i y'a fɔ sisan an bɛ yɔrɔ min k'a fɔ k'an bɛ se ka élection jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ ka taa donc baara ma kɛ i ye kuma fɔ ka taa i kuma na de ka taa donc tiɲɛ ko t'a la parce que mun de b'a to élection jɛlen ka se ka kɛ il faut que d'abord ka donc texte min bɛ yen ka taa donc réforme min kan ka kɛ élection kɛcogo la fanga t'o réforme ye jumɛn bi nka donc structure min kɛlen don ka taa n'i ye jateminɛ kɛ n'o ye administration territoriale ye n'o ye cour constitutionnelle ye n'o ye CENI ye gɛlɛya de b'a la parce que maliyɛnw de tigɛlen bɛ ka tɛmɛ ni
kalaburu ta yɔrɔ so ninnu ma k'a fɔ ta ko ma deli ka baara kɛ ka dɔn ko baara min mɔgɔ ni si wasa surtout ko laban min kɛra kɔsa in na ka dɔn ko ye mɔgɔ jigi tigɛ kuru constitutionnel y'i da don ka dɔn ko Hasimi ka tali nana de k'a fɔ ko Hasimi kɛra président ye o kɔnɔna na k'a fɔ ka dɔn ko kuru constitutionnel kelen de tun delila k'a fɔ muso dɔ ye k'a fɔ olu ma maa min bɛ se k'olu ɲininka en cas de problème ni coup d'état kɛra c'est le premier ministre ou le président de l'Assemblée nationale mais Hasimi ka chef de cabinet le capitaine na dɔn k'a fɔ ale ye ala minɛ olu écrit olu sɔnna ka décision di k'a fɔ ko Hasimi bɛ se ka kɛ président ye o ye mɔgɔ jigi tigɛ n'o tɛ ni élection kɛra est-ce que Touré bɛna juguya ni Manasa ye donc c'est pour cela il est important baaraw ka se ka kɛ an k'a lajɛ ka kɛ assurance bɛ se ka na min na organisation unique bɛ kuma min fɔra politique mɔgɔw ko k'a bɛ se ka kɛ comme olu yɛrɛ de bɛ nana fanga la n'o sera k'o sigi na donc bɛɛ ka hakilinaw di o ko la est ce que an tɛ se ka taa ka donc baara kɛ n'o ye wa mɔgɔw ko temps t'an bolo temps min b'a an bɛ temps d'an yɛrɛ de ma personne n'a le temps dans le monde temps tɛ maa si bolo mais an bɛ temps de d'an yɛrɛ ma i b'i ka vie de organiser le peu de temps que tu as i bɛ baara kɛ n'o de ye pour que i ka se ka résultat dɔ sɔrɔ donc ni organisation ni organe unique kɛra donc structure min chargé don ministère de l'administration territoriale mɔgɔw k'o dalen t'o la parce que ni structure min kɛlen don aussi ka ka résultat bɔ n'o ye cour constitutionnel o k'o reformater k'o réformer donc ni baara sera ka k'o kɔnɔna na i ye min fɔ ka tɛmɛ an bɛɛ sigila k'an hakili kɛ hakili kelen élection ni an b'a ɲini an tɛ se ka sɔrɔ a bɛ se ka kɛ élection transparente ye min ma to Mali kura bɛ se ka sɔrɔ o don mais waati min tora est ce que waati in bɛna permettre parce que cɛfɛn caman bɛ fɔ la an y'a ye k'a fɔ u bɛ révision bɔ ka liste électorale fana révision kɛ bon mɔgɔ caman bɛ yen olu salen don olu ka fɛnw bɛ ka kɛ n'a fɔra ko o fɛn ninnu bɛɛ ɲɛnabɔ ka tila ka sigi ka fɔ fana kɛ tuguni ka taa bɛn ni élection ye est ce que a bɛ se ka bɛn ni dɔ ma fara élection waati kun dama kan. non problème ye min ye n ka dɔn ne bɛ fɛ ka baara kɛ cogo cogo i b'a daminɛ waati dɔ bɛ yen waati yɛrɛ dɔ de d'i ma. Aujourd'hui ni constat nana ka kɛ baaraw nana ka kɛ réforme ni bɛɛ kɛra ka ban k'a sɔrɔ an y'a jateminɛ k'a fɔ ka taa waati t'an bɔ Maliɲɛnw de bɛ sigi ka waati ko de kɛ o mais n'i ko maa man ka taa dɔn kosɛbɛ ne ka dɔn 9 mois tɛ bɔ an ka dɔ fara kan fo ka tunu wula tɛ baara kɛ o ça c'est clair ni adamaden n'i bɛ fɛ i ka foro ka ban i bɛ wuli joona de n'i wulila n'i ye sɛnɛ kɛ ka dɔn ka se yɔrɔ dɔ la fo wulafɛ yɔrɔ la n'i y'a dɔn ko i bɛ se ka foro in ban i b'i ka dɔn e mun ye ka dɔn sini ka tɛ b'a tɔ ban mais e yɛrɛ man ka dɔn ko a sɛnɛ yɛrɛ daminɛ fɔlɔ e ka fɔ ka tugu waati t'i bolo ça fait pas marcher c'est pour cela qu'il est important en cas que 8 mois 9 mois kɔnɔna na 9 mois na ka taa au départ tubabu tun ye 9 mois de d'anmaw an de y'an ba tɛ la kɛ 18 mois donc bɛɛ wulila ka jɔ donc c'est possible na dɔn avec 9 mois e bɛ min fɔra ka fichier électoral kura tɛ dilan kɔrɔlen de min b'a la ka taa donc maa min sara o ka bɔ o yɛrɛ bɛ hali population nɔfɛ ka taa parce que dɔw ka mɔgɔ bɛ sa olu de k'a déclarer o t'a déclarer donc aujourd'hui mɔgɔ dɔw kan ka don a la ka taa olu de sina ka don a la et mɔgɔ caman aussi b'a la olu tɛ taa élection na parce que aujourd'hui il y a 8 millions qui sont inscrits sur la liste mais maa min voté ka tɛmɛ 3 à 4 millions donc élection tɛ nombre ko ye élection ye détermination ko de maa min bɛ fɛ ka jeune caman tɔgɔ sɛbɛnnen b'a la o ka carte bɛ ka dɔn ko fɛngɛw la mairie la o tɛ to ka carte min na ta o tɛ taa ka dɔn o ka carte fichier élection kan ka kɛ min na o tɛ taa ta o tɛ taa élection yɛrɛ kɛ yɔrɔ la donc pour moi ka dɔn ni baara nana ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na n'an y'a ye ka je condamne ka dɔn Youssouf Zerki ye min fɔ ka n'o ye Hasimi ka conseiller k'a fɔ ko élection ko bien k'a bɛ se ka reporter c'est pas à lui de dire k'a fɔ k'a bɛ se ka reporter c'est de laisser le premier ministre n'a nana qui a la politique du gouvernement o de kan ka sigi k'a lajɛ ka baara kɛ ni baara t'a permettre ka dɔn a ka se ka kɛ constat de kɛ Maliɲɛnw bɛ bɔ a kalama Union africaine bɛ bɔ a kalama CEDEAO bɛ bɔ a kalama an bɛɛ bɛ sigi k'a lajɛ ka dɔn na kuma kan ka kɛ cogo min hakilina min kan ka taa donc à l'impossible l'une n'est tenue donc o la baara de kan ka kɛ a bɛ kɛ o kɔnɔna na mais tant qu'o ma kɛ c'est des préjugés an tɛ se ka taa préjugé an ka niveau bɛ cogo min an ka hakilina bɛ cogo min an ka kodɔn bɛ cogo min ça ne permet pas de juger la chose comme ça. ayiwa n'o tɔgɔ an y'a mɛn nin kɔlɔlɔ kɔnɔna na ayiwa malidenw an balima minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta ko fɔ ka jamana kɔrɔtɔ an y'a olu fana bɛ wuli ka jɔ la wala laadala tile de don wa wala u bɛ ka na Asimi na ayiwa u b'a fɛ ka bagabaga de kɛ walasa u bɛ se ka don gouvernement na. sema parce que olu kun delilen don a la ni u ye fɛn ni kɛ dɔrɔn k'u wele k'u cɛ ka na i bɛ k'a bɛ wariba d'u ma ka tila ka t'u la loger hôtel la ka mobili baw bila u ka disposition na wala ni u ye nali min kɛ nin dans place ko de don wa ou bien fɛn jumɛn de b'u kɔnɔ. o nana ka dɔn sa de o bɛ garanti de dɔn parce que n'o tɛ depuis fɔlɔ kuma fɔra ne ko non man mɔgɔw ka jɔ ma ta u bɛ taa gouvernement na problème foyi t'a la o bɛ taa gouvernement na parce que
Beckham Mabako, Antiru Banako, Beckham Mabako. Near Chatimica government cheated to Minister Sabana to near Chatimica, who sing at nobody in the Machama, because a minion to come home and Sarabako, or you have design. Or there's a lot of phone you want to get. If you mean Carol in another Ankataka, don't you need to but when you walk Basia before Mao before the book of another kind, Yamat Segado, the Ankatin and that second Marcel second Gomesana, she's got this up on the Hajj. Donc aujourd'hui, tu as cette position qu'on a, et tu n'as pas besoin de faire la donc c'est compliqué dans ça, même mal à l'aise, à la manière même mal à l'aise. On a garanti des lignes que nous avons comme des parents à faire. Cela n'est pas ça n'est pas quelqu'un, on est choqué de voir sur les parents. On a sur les parents, qui a des mots qui sont également, ça moi je peux le dire clairement. Après la cana, on a du bon on a pour des informations qu'on a dit, mais ma réseau on est bien dans des parents qui ont pas bien fait. Donc qu'il a bien mochi, choquellement, au point dans ça n'est pas quelqu'un. Donc maintenant on va faire la côté tao, non, on va assurer de là. C'est pour cela que donc Hassini, on est fait un moyen, le col Hassini donc on est oui, nous sugar de nous, oui, oui, assurance de nous, il faut mettre comme tout gouvernement un problème à la fin, oui, au Bali. Maintenant, fait le but que oui, il faut le mettre à madame, mais il a dit, Africa Wati, il y a qui était un format, donc, on croit qu'elle va dans le maire, on va acheter, aller trouver palais là, ou alors trouver d'autres bords de la carte dans le programme, c'est là, c'est ça. Mais aujourd'hui, quand on coach, on va évoluer là, c'est qu'il faut se dire, quand on y a des mabika, on a, pour que pareil, parce que les points, ils n'ont pas, on dit, parce que donc, on a des soins là, on va marcher au dos, on fait mon fait dans la tête, dans la canapé, dans les sociétés de demain, d'où d'amener les pays, quand on va gérer là. Mais les belles là, c'est qu'à fond, les belles là, il y en a beaucoup de gens, merci beaucoup. Nous avons amené une belle génération à pour faire une c'est là où il y a des prémices à dame Malipuni, what you call là. Pour le logis, on s'est cassé là, Malidon tabou là. Mais il faut dire là, c'est là où, par exemple, il y a un hack non fort pour que ça gagne la malienne de parce qu'il y a des décisions pour nous dans embargo tout n'a qu'à Malina. Mais par dans la cas hakisi comme sensibilisation au kera baro kera donc a konnana donc bara ni kera donc baro be sela ka siro la donc be hakisi ko kuma bo parce que we décision mi tanga donc on de tita voyage ke ngata ka yo wore anga ma on de bon mais on a amba ko ke mali kana mi mbato anga soro ko ngata donc ka fo banko be se ka datu ka fo ngata ko ke ari ke ngata donc libre de circulation ngata ka fa se ka jama wala kana donc ko we jo donc we hakisi ko we bara ko ngata mi hakili na ndi ka fo ngata kuma en kera na donc hakili sigi ko na donc maintenant akolo e mi ngata donc ça veut ara ko ba man ba mbebe ke ka donc c'est des ola en suspana ka bola en susoro ko na anti do réunion ça ko na donc aussi union africaine aussi we en suspana hale en tout ngata to ka tenge mina sinon mato ka ku ma c'est do ku décision ta ka fa anga mo ngata to gena ka bo ngata to de tem no ka ko ina ka ko to se ka se kata otu yo décision ta ka to ko na se mais ne ko na suspension me kera ka to hale ma to sa to be fa i présenter mina avec les yeux en se ka ta to ni ma to sa de na anse ko ra to c'est des ko bela anse ko ra union africaine ko bela ami to anga so ma ta to on ti ta ko la to donc déjà ko la fa nga la ça c'est très clair anga mo ka na pour souligner les conflits là, à lobby là, on dit c'est la fin faut participer tout donc en temps où on est donc mais pas qu'à tourner il demande qu'à tourner aux conditions où est mis là aux élections gelées au bout des faits on veut faire la faire c'est pouvoir civilement parce que elle dit que jamana chamana où est des que la ça il man moi pas faut que c'est pas vrai parce que texte tu es mis faut mettre à faire quoi c'est le vice-président ne peut pas être président de la République mais donc il s'est auto-proclamé président de la République faut y m'envoyer non, chaque là, c'est très clair, c'est très clair. Chaque là, c'est vraiment dans ce qui a été publié dans le journal officiel, c'est que le vice-président ne peut pas être président de la République. C'est très clair. Et il ne peut pas le remplacer. Parce que c'est pour cela qu'il y a un parent de quel a hacké, parce que le parent de quel a
Camarade, je suis en direct utilisé à cette heure-ci. Dans les urgences bébés, c'est depuis qu'il y a là. Alors, donc, il est important que les dispositions de l'Okata, pour que tu aies donc, maintenant, chaque avocat, c'est sur quel arsenal juridique où il y a celui qui est présent dans le débat. Maintenant, auquel est dans la faute demain, les dispositions de l'Omata, à ce que c'est qu'il est candidat aux élections présidentielles. Donc, s'il n'y a pas de CEDEAO, s'il n'y a pas d'Union africaine, s'il n'y a pas d'Union européenne, c'est qu'il n'a qu'à la présenter. Et ça, c'est des violations. C'est que dans l'élection très gérée, les textes disent qu'il est présenté, qu'il a présenté le président. Ça aussi, ça serait une autre chose. Parce que même il y a quelqu'un qui dit aujourd'hui, on va conseiller là. S'il y a des gens qui ont des conseiller là, on est à Kaouli très lui, il a fait, donc cette jeune génération pense qu'avec les armes on peut s'imposer. Donc c'est pour cela ils ont très bien travaillé pour que Korolok na manière de nous ça veut dire parce que les gens qui nous est quelqu'un de Jojo ou le ballon na to ti mala na flo to ni ni impôt de donc douane wori al no le ballon la to sa na to be ballon la parce que non de baya to na to ko ya to mo risque ta de baya o de donc to de baya to na il faut que de baya qui ja le de no so ko ja c'est pour cela que je pense réellement qu'il mérite d'être félicité parce que oui, j'aimerais donc pour que madame donc oui. Ah ouais, je me fais aller venir me chama kuni bismillah ni watela ni ala ma fara da shi alfana da ga shirma fitete na shi na ga shirma fa gasini femme ko avec ga digina ko be wato ko pre shogal ni shogal ta bora sisan shogal ka bara folo kan ga ke mu yi parce que aja ka fo ko yi man ga jamu be sin ga jamu be shogal yera ko ni wati fonnana parce que ga yera ka fo ko wardu nam be ko wa daga toujours d'ailleurs wati lora aywa ka priorité ka tuma e folo pour que transition se gagne a kɛra cogo cogo ma dɔn kuma baara in ti kɛ kunfɛ baara tɛ M5 ye baara kɛ depuis fɔlɔ ma dɔn a fɔra ko ka baara kɛ ni M5 ye ko kana se ka don kɔlɔlɔ in kɔnɔ ala ka hinɛ Musa Tarawele la ala ka hinɛ Amadu Jumatu la o y'o rapporté juma min o y'a f'u ye ka tɛmɛ jeune ninnu ye ka taa fɛn bɛɛ kɛ ɔ ni M5 ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ni M5 ma baara kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔna na parce que M5 de ye kɛlɛ kɛ fo ka na se nin kɛnɛ in kan donc programme dɔ tun b'o bolo yecogo dɔ b'o bolo n'an nan'o ye ka taa o ye min fɔ ka taa o bɛɛ sigila cɛkɔrɔba ninnu ka baara kɛ donc o b'a dɔn o bɛ taa cogo min ça aujourd'hui an tɛna se k'o kuma fɔ priorité ye min ye ka taa élection ko don o b'a dɔn priorité ye min ye sécurité ko don o b'a dɔn priorité ye min ye maliyɛndenw ka lafiya ka taa donc o don baara kɔnɔ bɛ na o la mais ni chauffeur sigila komi y'a fɔ cogo min na parce que n y'o min f'i ye ka tɛmɛ parce que déjà o dɔw ko ma daminɛ mankan caman kɛra entre la cour suprême et la cour constitutionnelle gɛlɛya kɛra ka taa donc ça veut dire n t'a dɔn a erreur sera ka kɛ cogo min parce que pour la cour constitutionnelle donc il a déjà prêté serment mais c'est que la cour constitutionnelle oublie donc il a prêté serment en tant que vice-président et ce vice-président ne peut pas être président de la République donc maintenant o de la donc cour suprême ko ka fa ka se ka serment prêté hada ay décret fɔlɔ min ta foulé qu'on a diminué ka décret maintenant c'est nul et non avenu parce que le Méniabakan il a des conseils juridiques comme le docteur Youssouf c'est la catastrophe maintenant ça veut dire à travers denmisɛnnin min ta les universitaires comme ça veut dire on peut o t'a dɔn état yɛrɛ ye min ye on peut être professeur maintenant à l'université pour parler maintenant de droit administratif pour parler maintenant de droit ceci de droit cela mais la pratique au niveau de l'administration est tout autre nous on a pas vraiment qui dit mais à la connaissance maintenant réellement maintenant l'État le fonctionnement et le mécanisme de l'État ils n'ont jamais exercé ils ne savent pas comment l'État fonctionne mais mis dans c'est des gens ou quoi nous mettons nous quand à l'école là je ne sais pas quel type de cadre nous aurons pour le Mali c'est pour cela que nous avons une administration laxiste une administration sans résultat une administration coloniale une administration qui travaille dans où les résultats ne sont pas visibles une administration qui n'a pas de contrat avec l'État malien une administration qui n'a pas de contrat avec la société malienne une administration biaisée une administration
Donc, on a amassé les réforme qui est au niveau du type d'administration que nous voulons, qui prend en compte l'aspiration du peuple malien, même l'administration qui a été bien radio, même gendarme qui s'est attaqué par casse dans le sous des condamnés, même douane qui s'est attaqué pour Kancho Miyaga, même directeur qui s'est attaqué dans l'administration de Kancho Miyaga, même 10% de l'ébitable, même douane tout ça donc l'administration que nous voulons pour le Mali, nos changements dans la carrière, au corona, cette nouvelle session de cette justice que nous voulons, pour que Mali ait un justice fait, pour que Djamadi ait un daïoula, Fantam Soukana Minaoula, Fantam Kanga, moi c'est notre justice là, tout ça, ce type d'administration et d'organisation de notre société, c'est une amour au et que notre M5 et les hommes d'autres dans nos travaux proposés en téléphone dans le Mali avance. Mais c'est une vision globale, une vision des bateaux qui aura croix maintenant. Mali croit que c'est parce qu'on croit que c'est donc l'administration jusqu'à présent, depuis le moment où c'est même fonctionnaires, dans les traites là, c'est beau, nous sommes eux-mêmes doivent être reformatés au cas où l'administration a dit que la chef, il faut attaquer, il va attaquer, Diamanata, il doit mettre là, tu dois être puni. Au cas où la différence sera, au cas où possible, dans la manière de possible, donc, il y a un directeur, on va voter service fait là, on va baisser ça, marcher pas ou à combat ou comme il y a des structures qu'on a dans mais fait on s'accorde l'État n'a même plus besoin pour beaucoup 10%, 20% ou le sojo et pèse la café à la dogo makutala les personnes qui vont dans baramba ou que dans milliards ou dans États-Unis d'Europe là quand la location dans dans 500 pieds au makutu euro là faisons en sorte que la fait dans 50 dans le makutu là papier au bisa ka bureau qu'on a fait makutu là or quand on bisa ka coacher la forme makutu là quand on va se faire des formatés nous n'allons plus avoir un Mali nouveau. Ça veut dire que Kagame fait un effort. La première des choses à tirer en compte, à part il y a des choses prenez l'exemple sur moi. N'importe où dans la il dit prenez l'exemple sur moi. Nous n'avons pas tout dit. N'y a pas de la météo, n'y a pas de hakina ni yecholi. Moi de la parce que tu souviens de, n'y a de la parce que des appels horonia n'y a de la parce qu'on voit des millions de morts, au millions de morts dans le Takata à Yelma, hakina min b'a to bi kabila bi tara bi ka apara hali a ka ɲama bɔnlen i t'a ye i bɛ se ka dumuni kɛ ka taa dɔn saraka ka taa ni dumuni bɔnna gudɔrɔn kan i b'a ta k'a dun tellement a jɛlen parce que les hommes et les femmes se sont donnés k'a fɔ e ka liberté e man kan ka e tɔɔrɔ e man kan ka n tɔɔrɔ n'i ye ɲama bɛ nɔgɔ e de kan ka ta mais anw ka adamadenya kɔnɔ anw yɛrɛ dɛsɛra hali anw ka kan ka ɲama fura ka taa donc an taara marokɛnw de nɔfɛ ko o zone wa t'a dɔn ka na aw ka ɲama fura an yɛrɛ sugunɛ de kɛ ani an bɛ fɛn nɔgɔlen de kɛ ka aw fili sira kan donc olu ka na fura n'i y'o jamanaden ye ka taa évolution ko kuma t'a la n'i y'o jamanaden hakilina t'a la maintenant an bɛ bɔ nin cogo la tuguni ça veut dire baara de kan ka kɛ priorité chauffeur nana ka to baaraw de kan ka kɛ et que maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ sariya ye bɛɛ de ta ye e tɛ se ka ko kɛ min ka di ye a fɔ hakilina min na i b'a ta cogo min ja a tɛ se ka kɛ a kɔnɔ n'an bɔra nin bɛɛ kɔnɔna na hakili sigi bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ. avec Choguel là i b'a dɔn ka fɔ a bɛ se ka kɛ. Choguel est l'homme politique, il sait qu'à fond d'abord comment dire. Aujourd'hui, parmi les hommes politiques, même de ceux qui l'amènent une homme d'État dans sa famille, c'est Choguel. Il sait qu'à Choguel Mali, la connaissance de l'État malien, le nord du Mali, à quel moment ça livre, c'est là et que dans le livre, on commande là partout dans le monde, c'est Choguel. Il sait qu'à Choguel Mali. Maïe ici oui inspection pour Ibrahim Bouakar qui est à Ouattila si un homme de chien tout quand a contrôlé quand a ordonné contrôler que Bouakar c'est ce Choguel qui a été payé c'est ce Choguel qui a été payé à 6 à 7 millions autre mais chèque qui est capable d'en pensant que va mener au cas de nous chèque qui est capable de chèque qui est capable de verser dans la société comme là quand là on a chèque gardé. C'est ce Choguel, depuis qu'elle est dans la phobie, il livre ailleurs, à former un bloc-notes, ailleurs, tout des fois, il est Choguel, mais comment il y a un fait facile sur ma vie, n'a pas répété, texte sur ma vie à tout. C'est ce Choguel que j'ai vu à court final, à la Fantaïla, quelqu'un qui a donné, il a été major de sa promotion, à la Yaka Kalaka, le Seigneur dans la Cana, et il a mis dans la un à un pour aller, un ingénieur dans son domaine, et il est sorti major de sa promotion. Il sait qu'il était Choguel fait. Il sait qu'il a fait. Mais Nido, il est méthodique. Il est un homme politique. Nous, le fond, nous,
tourner farmina na hakila awsene do dandugu yemwe ka nini ka fanga ka bisa ka be atora ka be fete na ka be mo fete aba o dandugu de la parce que na so ka de na ta do aka jama donc mi do ba me clé fali ka anga bara ke malika ko ne gele ala ou na ta do o yele ka te na bla ka o donc il est important et il a aussi la patience d'écouter tous les hommes politiques. Parce que il y a une chaîne qui est des dara, même si c'est un candidat oui, ou l'on a donc au moins son attaque à premier ministre, moi je pense que c'est bien toi oui, mais même si c'est un candidat au début dans la prochaine c'est la clé. Sur le mec qui est là mon attention, mouvement démocratique dans 1991 avec qui est là tout, mais carré comme Moussa Tarouka pour moi faut watch les peuple avec des décisions en bisika. Au tournant on a décidé par pas décidé pas tout de suite avec 45 kilos, mais au bela à admettre quelque donc on a tout fait maintenant donc pour finir aller à la musique donc c'est un nombre de c'est qu'à faire fois il est méthodiquement bon il est un ancien donc on a fait chaman c'est la nord du sud sur les bagnes parce que donc nous nord ko ko aba do gatimo ko fauna na tuo fauna na tuo kama seki no sur ko fena no abi bedo abi beka kadla no abi beka sumo no ma mi do ko de frère c'est problème mais mido je le dis aussi quand arme de pénica de todo je le dis n'attend de frère c'est que le peuple malien compte sur toi mais ni na na donc il y a qu'à je suis convaincu ne me parle de même c'est la parole de même c'est qui mérite mais par rapport à la bataille qui est calée quand on fait dans M5 ton ni même c'est qu'à quel manière le yoro be hadi mazote koro ota anga bom okula anga quel manière ko imata pour le ko kele et regarde clairement le Mali évite toutes sortes de compromissions c'est pas parce que nous y a on même nous y est avons pas Bentakame Allah subhanahu wa ta'ala ko sa fièvre de balokombo minga donc moi bien so pression manaka kula et il faut regarder le Mali pour que au lendemain des élections présidentielles en Bekategere ko wa ka fa konta ana présidence donc parce en gros ne c'est qu'à 1000 fois sugar kula min ka ni wa fa de ka yechoy parce que ni fecha ma fora ka kera we ka parce que ale mi na ka so le mo mi na be fendi na do na ba et les gens qui viennent à la fin de la fois, après on a d'autres les mêmes bon quand on se rend à au père il y a sur la position on a les mines il n'est pas hypocrite ça va n'a pas la ni créer que la même ça que la fois c'est quand on chama tout décourager et les gens tous les cas on doit nous parce que les règles de donc là comment il est ça fondé parce que comment il est ça fondé parce que même même au son dia tout bien gros ouais comme il est là donc parce que ouais même le tchèque donc ils savent là pour gagner à fond parce qu'ils se sont laissés manipuler par un malade mental qui est caoutchouc dans ta vie. Donc, moi, je ne peux plus accepter ça. Donc, les gens qui ont fait ça, on a la réaction. Parce que là, finalement, à la visée, I am all of them. I'm more than ready. I'm more than ready. Kasi mo ko aywa kasi mo ka be na ko 15 30 ko mo ta mo amad me mo wolo la kasi mo le fare bon ni parma aya jombal to ni to mo balma be ko ya ko le ko ma donc en gros ma to ko ni chuya yi aujourd'hui mais anga mali le anga bo ko ye ko la mali problème ye ko ni min bi se ni fo la ka kuma che me be ni ka kuma mo hakla ki na ta do an dalente anga na ta an dalente mo shila ka ta ala de na donc awe ala de an da kanti machine et en tant que ça la formation en tant que makanti machine à Mali pour le Mali pour nous tout pour le Mali nous ferons tout pour le Mali nous ferons ça mais choquel dans la naïe pas je serai le premier n'a ici à Bukadje mba ko halite turuka mba ko ni omwe katlaka ko ne ngata doko akole kama kuruni katlaka ngata terike ngata doko irila ne ale ko sala ba ibe ko ni teme ya so teme fuye aywa bismillah no do aywa ibara ka dum ay process ka dum yere ay ko ma don ka fo awre ko na ka mo la be consultation nga aka sera ma ta consultation ke la abari ko consultation M5 ka jubili ka joye abe ku munde fola sinin meeting do wa meeting ya abe bara tali ko aboni nya fo parce que aja ka fo usera ka ba autorité moral ma utara ya ba yin ko fi bo utara fo do e fona fi ba fi ko kumna ato shwala
dɔw fana fɛ yen donc aw bɛ mun réconciliation la mun réconciliation kuma faamuya politique ye politique de ye maa dɔw bɛ se politique la depuis ala y'o ban dɔw bɛ se politique la n'o tɛ école de politique tɛ yan mun de kɛra ka jimi y'a ɲini k'a fɔ bɛɛ ye n ka taa ko vendredi n ka taa ko bi vendredi n'a ko M5 su de a m'o de fɔ mais M5 su ka don kɔrɔ da ye n ka taa des 23 qui sont morts olu de su de sigi ka don ale m'a faamuya parce que maa barika bannen ale kuma bɛɛ fɛ a b'a fɔ ni maa barika banna a bɛ kuma bɛɛ fɔ ne ma ɲamakala de la ɲamakala tɛ nka mais a bɛ se ka kɛ n ka dɔnkili jukɔrɔma ɲamakala de wa a bɛ kuma tuguni ala ni kuma wele ko k'a fasa a ma kɛnɛ o a ma kɛnɛ n b'a f'i ye a ma kɛnɛ a kuma bɛ o fura ta bɔ est-ce que a ka farafin dɔ kɔni kɔni a ye fatu fura ninnu bɛ d'a ma bleu o tɛ bɛn bleu ya n'a ye bleu kɔni ta kɔni ye a bɛ mali wuli k'a jɔ a sen kan n'a dilan o bɛ fatɔ ka fɛn yi la o quand même il est important à analyser parce que n'i ye jateminɛ kɛ cohérence foyi t'a la journaliste siri tigɛlen dɔw bɛ taa sigi a kɔrɔ ka taa dɔn n'a ka ni journaliste ko k'a bɛ question posé a to n ka kuma fɔ et ne ko e de ye journaliste c'est toi qui dirige les débats c'est parce que je donne 10 000 ou 15 000 ka dɔn e bɛ taa sigi ka taa a b'a da sago fɔ c'est toi qui es malade c'est toi qui ne connais pas ton travail c'est pour ça que je dis que beaucoup ne doivent pas avoir le titre de journaliste donc n'an ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ Mali bɛ taara ka taa dɔn réconciliation daminɛ j'ai dit que nous avons déclaration le anniversaire bɛɛ de wele de kɛ o don an bɛɛ tun kɔntalen don bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan sanni a ka taa kɛlɛ la ni le 5 juin donc o 5 juin na hali maa min taara ka bɔ yen anniversaire la ka taa i b'a wele kan o de la ti ko wele kɛ ka fari o de la o taara tilema nɔfɛ tilema kɔ fari mais n ye jateminɛ kɛ n kɔrɔ Koniba in bɛɛ b'a d'accord o n'a ka hakili don moi je le respecte dans ce qu'il dit n y'a fɔ i ye denmisɛnnin min wele ka na ka dɔn n ta ye o nɔgɔni a kuma ne ka radio la n y'a wele ka fɔ a ye ka taa o ye hakilina ye min ye ka sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye parce que min don pour ne ka ye cogo la ni M5 ko bɛ yen d'abord la première chose c'est de rendre hommage à ceux qui sont morts o ye fɛn fɔlɔ ye ne tun tɛ taa o mais nin kama denmisɛnninw ka saya kama ne bɛ taa n bɛ taa mun na ka taa dɔn pour que k'a fɔ mɔgɔ ye bɛɛ ka bɔ bɛɛ ka taa ka tɛmɛ fɛngɛ na pour que ka taa dɔn komi a ka b'a su a ka maaw ye i n'a fɔ lahara bɔlɔ denmisɛnninw bɛ tila ka taa diko nɔfɛ a ka so a escorter ka na an y'o fɔ ni maa o maa nana k'i bɛ wo ci diko la i nɛ bɛ ci parce que min don e b'a sɔrɔ e bɛ kaw jimi ka mission na ou e bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka mission donc a tɛna nin kɛ anw cɛ la an ko maaw bɛ se ka fili mais jamana kɔnɔ n'an ma hakili dɔ sɔrɔ n'an ko maa o maa n'a filila k'i b'a fili i yɛrɛ bɛ ka taa ale ka suma fili donc adamadenya bɛ kɛ ka taa dɔn hakili sigi de kɔnɔ ni yɔrɔ kɛra la o la o wulila ka taa kaw jimi bara o kɛra kaw jimi dɔrɔn de ye o taara suarabaya bara ça n'a jamais été bien non ne ma dɔn non o taara nɔfɛ ten dɔrɔn adamadenya dɔ dɔrɔn donc ale yɛrɛ ma dɛmɛ caman ta anw kan mais il faut le laisser ka dɔn o taara nɔfɛ adamadenya kɔnɔna na donc ale yɛrɛ bɛ taa kɛnɛ kan donc mɔgɔ caman bɛ taa kɛnɛ kan Yusufu Bilali n'o ye n bɛ a ka foli kɛ n ka k'a barikada n'o ye n terikɛ n ka karamɔgɔ ye donc o yɛrɛ ka taa wele kɛ n ka k'a fɔ ko bɛɛ ka taa kɛnɛ kan donc Yusufu Bilali donc maintenant olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan maa caman bɔra ka weleli kɛ M5 mɔgɔw bɔra ka weleli kɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kuma min b'a to hakilina min taara le 5 pour que jamana ka se ka taa ka taa ka bɔ tigɛ kɔnɔ o bɛ segin k'o de ɲɛfɔ maliyɛnw ye sur des 10 principes pour k'a fɔ hali n'anw donna gouvernement anw bɛ fɛ yɛlɛma min ka kɛ o de ye donc nin o ye baromètre ye an bɛ n'o juger o de la n'a kɛra n'a donc o bɛ segin ka o kuma de kan donc pour que baara ka se ka nɔgɔya o taara mɔgɔ cɛ ka bɔ Kati ka sɔrɔdasi musow cɛ ka sɔrɔdasi denw cɛ ka na n'o ye ka dɔn ka ale kaw jimi pansan de ka taa ko o de tiɲɛ mais ala ye fɛn o fɛn dilan mɔgɔ tɛ se ka tiɲɛ kaw jimi bɔ nin kɔnɔ i ka sɔrɔ kɛ bɔ nin kɔnɔ i ka Mali ta bɔ nin kɔnɔ i ka ala ta bɔ nin kɔnɔ i ka danbe ta bɔ nin kɔnɔ i ka hɔrɔnya ta parce que n'i ma bɔ a kɔnɔ c'est que tu vas te faire humilier parce que tu es rentré par infraction dans la politique et politique yɛrɛ dɔn i ma tila i ka prégal foli la i ma tila ka dɔn i ka ɲɛgɛn mara in na sugu kɔnɔ donc i tɛ se ka n'a fɔ k'i bɛ don politique yɛrɛ la ka tulonkɛ kɛ ka dɔn nous ça nous fait 35 ans on a train de faire la politique et c'est d'abord un moyen d'être politique car n'a pas d'abord ni à mɔgɔ si a fiɲɛ de ta fiɲɛ bɛ ta parce que ça pas
fana to ko mo yere fe fo ko ma ta ko donc amo baraka mami ba bloquer rendi ka fana da ko il dit qu'il préfère mourir dans l'honneur ou dans la dignité pour ne pas trahir donc ako mata ko e trahison ko mata o dia aka video la ni sa ni mami mama ni muso be ngata to e mata do o fa e mo do ka fa adama de la obe na to bi o do ya sa de ama oronya la dambela ni militaire o tulo ko be ke yi mo fla no ke mo fla no yo be ba be du parce que ma ha ya le mo maka to bodi parce que ha mi yo buri ine ma mi jera oronya la i borke ka da wala da ta de ko da fo bi illa ka ti ko ya maka di ko ma di fa donc avec tes mecs au yoro là pour que quand je profite de l'occasion qu'a déroulé pour la mobilisation globale pour que Bekabo aujourd'hui pour aller supporter, pour aller pour la mémoire de ceux qui sont tombés. Parce qu'au tombant, tout le monde est tombé. Ce n'est pas un problème de Dachon, ce n'est pas un problème de Shogun, ce n'est pas un problème de Moutaka, c'est un problème du Mali. Comme on va comme il dit, on va t'aller montrer. Nous sommes en train de se faire en France, on va se faire Bana fora kulu kata est-ce que an ka kana no tora an yɛrɛ bolo ni waati kɔnɔna na an bɛna se ka ko kɛ wa parce que fɔra ko ninnu na intervention foyi kɛ ni Mali ta administration ye tuguni Macron y'o fɔ Macron depuis tile fila in na ka taa coup d'état filanan kɛlen na il était très caché contre le an yɛrɛ facile la contre le ouais maintenant a ye décision min kɔnɔ a CEDEAO ka décision ani Union africaine ka décision au kɔnɔna na il y a États-Unis olu taara ka bɔ yen o y'o ka préparation militaire tigɛ États-Unis k'a fɔ nka ko na an ka soldats tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ États-Unis taara ka bɔ États-Unis taara o fɔlɔ de taara parce que ko coup d'état parce que États-Unis ka principe ye coup d'état kɛra jamana o jamana o ka sɔrɔ tɛ di o jamana ɲɛmaaw donc hali n'o bɛ baara kɛ hali kunun ka taa o ka mɔgɔ bɛɛ mɔgɔ n'o bɛ baara kɛ ka taa nation États-Unis ka fɛngɛ la o ka wari bɛ don yɔrɔ dɔ o y'o ɲini ka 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 kuma fɛ kun a lajɛ ni projet min kan ka continuer ni hakilina kura de kan ka taa Mali fɛ donc USAID ninnu ni o bɛɛ ye réunion kɛ pour que ka se ka hakilina kura o y'o ka coopération militaire na donc ni fɛn o fɛn ye renseignement fɛn o fɛn ye ka donc surveillance ye o de b'a kɛ o ni faransi de jɛlen b'a la o de b'a kɛ fɛn o fɛn n'o ye matériel giriman ye a fɔ k'a bɛ ta ka Mali la Russie de b'o dɛmɛ o ka avion de ka bon ni bɛɛ ta ye pour que ka se ka na n'o ye donc maintenant Macron y'a ye ko ninnu y'o dabɔ a la Macron tun bɛ nin décision kɔnɔna kunun o ye réunion kɛ ka taa vers 16h 17h décision binna k'a fɔ u bɛ ka taa fɛn fila tigɛ Mali la fɛn fɔlɔ ye jumɛn o n'an ka militaires sur le théâtre d'opération ça veut dire au nord au centre Barkhane ninnu anw tɛ baara kɛ tuguni jamais ça veut dire an n'o tɛ opération kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni o de b'anw conseiller o de b'a fɔ nin kan ka kɛ tan o de bɛ renseignement d'an ma c'est que o tɛ renseignement d'an ma tuguni an k'an débrouiller an n'an ka kanw bɛ attaquer n'o ɲɛ b'a kan o tɛ kuma an fɛ o yɛrɛ bɛ don faraudu yɛrɛ kan olu tɛ da t'a la tuguni donc o tɛ foyi kɛ décision filanan ye jumɛn ye parce que maliyɛnw t'o de dɔn il faut k'o k'o de dɔn caman bɛ kule Mali ko la ils connaissent même pas le fonctionnement de l'administration o tɛ foyi dɔn parce que pour eux min ka di olu dafara ye min ka di olu ni ye o de cɛ est-ce que maliyɛnw b'a dɔn k'a fɔ ka min document min dilanna Mali ni sara ni ka tɛ salaire ye militaire k'a fɔ ko faransi capitaine dɔ de y'a dilan est-ce que maliyɛnw b'o kalama faransi capitaine de nana dilan sara bɛ kɛ ni militaire ka papier de ye a document ye Mali sɔrɔsi bɛɛ nombre k'a daminɛ soldat la fo général a lisi de faransi bolo filanan ye jumɛn ministère de la défense la ni réunion bɛ kɛ coopérant français il y a un conseil technique de la France min bɛ réunion participer on a coopération kɛ filanan ye jumɛn sabanan ye jumɛn an ka école ba ye ninnu bɛɛ la o de bɛ cours dira an ka mɔgɔw ma donc o yɛrɛ jɔ u ka mɔgɔ bɛ Mali dɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko bɛɛ ka taa so mɔgɔ si kana baara kɛ ni Mali ye n'an bɔra o la maa bɛ ɲina min kɔ n'i ye douane daminɛ flux de la douane baara bɛ kɛ douane kɔnɔna na
tubabu bɛ yen n'i ye agriculture ta agriculture n'i y'o ta sɛnɛ de kɛ yɔrɔ ONG ba ninnu bɛ min yɔrɔ structure ba min bɛ yen tubabu b'a kɔnɔ Faransi b'a kɔnɔ a ma tila dɛ n'i ye ministère de la communication ta tubabu muso dɔ sigilen bɛ yen elle est conseiller technique au ministère de la communication réunion bɛ kɛ a la Mali dɔnniko la Mali tumakolo dɔnniko la Mali karti dɔnniko la o b'a dɔn ka tɛmɛ an ka mɔgɔw kan pan le mot projet la mo de ka notation o de ka RSI projet ça veut dire le point G il y a le point A B C D jusqu'à Z le point G c'est le point G dans le point français donc maaw bɛ kumaw kun fɛ maaw t'a ɲini k'a dɔn maaw b'o hakilinata fɔ sans chercher à comprendre ninnu donna anw na fo ka anw kalan an ka danbe an ka hɔrɔnya kɔrɔbɔrɔ ye mun ye a bɛ sɔn mun ma dɔgɔnɔ ye mun ye a bɛ sɔn mun ma dɔgɔnɔ ka hakilina ye mun ye bɔbɔ ka hakilina ye mun ye bamanan ka hakilina ye mun ye o bɛ sɔn mun ma o ka kabila ye mun ye o ka adamadenya ye mun ye o bɛ réagir cogo di a bɛ fɔ min ma ka dɔgɔ adamaden kalan k'a ban n'i taara faransi de ka dɔn k'a document bɛ yen mais anw yɛrɛ de b'an ka kɛlɛ la an t'a ka tumakolo dɔn an t'a yɛrɛ ça veut dire anw yɛrɛ maliyɛn tɛ ka maliyɛn dɔn e bɛ se ka yɔrɔ dɔgɔ i kɔrɔ dɔn mais dɔgɔnɔw de ka fulaw ma tɛ dɔgɔ vi cogo ma vi i t'a kɛ cogo dɔn ko dɔ ye kojugu ye e bara yan n'i bɔra ka kɛ ko ɲuman don tubabu ye nin bɛɛ kalan ka ban chaque ethnie o tila k'a kɛ bɛɛ la n'i bɛ maa kalan ne fɛ i k'a tigi dɔn o y'a ɲini k'an dɔn donc ni nin bɛ jateminɛ ka kan o ko bi ko bɔra mais o ko ni baara kɛra et puis le problème c'est que j'ai dit toujours au Mali mon n'an bɛ ban mɔgɔ la ko ka bɔ yen an ka ban o ka kan yɛrɛ la e bɛ tubabu kan e bɛ ka tubabukan fɔ c'est une honte quand même an ka mɔdɔ si on ne fait pas comme le cas an y'a ye min kɛra Kagame ta la a ye tubabukan bɔ yen ka na anglais mais tubabu bɛ k'o lamɛn fɔlɔ donc n'an dalen b'an yɛrɛ la mais n'an ka b'o bɔ yen an yɛrɛ Mali fonctionnaire Mali tubabu faransi wolofima ninnu o de ka d'an ye parce que faransisiya fila de bɛ yen dɔw bɛ nationalité bɔ olu ye français o y'u ka kalan kɛ français o ka so bɛ français o ka adamadenya bɛ français double nationalité bɔ olu ye français ye donc n'i k'i b'a kɛlɛ i bɛ mɔgɔ fila de kɛlɛ c'est pour cela an ko n'i ye jateminɛ kɛ k'an tɛ dɔn hali faransi ko ni rusi ko ye ɲɛ ko ne datu la parce que maa tɛ se k'i yɛrɛ tɛgɛ bɔ commandant bolo k'i bɛ taa di gafɛ fɔ a tɛ bɛn bamanan kan ka fɔ cogo de bɛn n'o tɛ bamanan tɛ parce que ne bɛ kuma fɔ ka tɛ la yɛrɛ tɛ a bɛ fɔ bamanan na tɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ baara de kɛra cogo min na a ka kɛ hakili sigi donc n bɛ se ka min fɔ pour le moment nin yɔrɔ na pour que mɔgɔw ka faamuya o ye nin mais ni baara sera ka normaliser et que civil nana fanga la population bɛ se ka dabila o y'a fɔ parce que en gros l'analyse en tant qu'analyse politique donc n bɛ se ka min fɔ de ko ni tɔgɔ Mali ko kɔnɔna na même Mali kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ sɔrɔsiw kɔni olu bɛ mara olu de ka bolo kan an bɛ don min na i ko bi ayiwa ni tɔgɔ e yɛrɛ ɲɛ bɛ sɔrɔsiw ka mara taabolo la cogo di. Prince kuna o don an ye émission kɛ i ye fɛn bɛɛ kɛ pour que n ka kuma banna ko la ko n tɛ kuma o yɛrɛ tun ma banna kuma fɔ bi o non i ko n ka kuma ko n tɛ kuma mais ni waati min sera ka taa a bɛ kuma i y'a fɔ Prince an tɛ maa fila lamɛn wa an k'o lamɛn Umar Mariko a ye min fɔ ani Asimi yɛrɛ ye min fɔ donc n'an y'o lamɛn o bɛ se ka kɛ sababu ye maaw ka ko dɔ faamuya ne ko ni ko daminɛna bɛɛ b'i ta fɔ mais n'i k'i bɛ maa nɔgɔ k'a fɔ ala ma sɔn a bɛ gɛlɛya dɛ kosɛbɛ Umar Mariko an tɛ e lamɛn pour que i ye min fɔ ko misi wuli a kɛlɛ ne kɔni ala barika la ko ta tɛ bɛn ni misi dɔw cɛ mais misi ni wari mana ne y'a mun ye nka o kuma misi mana ne y'a mun ye o ni misi ma bɛn ko la ala barika la balaw e b'a dɔn ne b'a dɔn ne de y'a ɲini ka balaw kɛ commandant ye 91 parce que a démissionné ka organisateur de poste jamana mara mɔgɔ y'a k'i la cogo o cogo ni tiɲɛ kuma sera i bɛ tiɲɛ fɔ
ni balon ni mo idara mo fi ga akasha telefon kan se mo fi ako je du na rani ale tara franci ale tora franci mugarma ko bube ani mo na wa ka ana ga no yi ale ko ta wura mo fere atata ku yi parce que ko mo mo ko ko do na ni bube ni tu no yi ako na ko ka na no jira ko do ke donc bube ko franci na mambo amu mo bube ko ta ko mo fi na ko ya ko ga na ka ko ma so bube na no na do nasu mo mare ke me million ke me bi dunta mari ko ngena ko chara aba million bi du ko sa karo karo kama ni ga dege ko na ko ga ni ga sa ko karo ko ka ba bla ko bla ka menaka ale be ashini sa million ti kala tima ko na abe min ga ya de ta do ti ne ko mo nka ako joro ko kala do ma ci joro ko kin do mun ci élection wati de c'est ministre te ka bouger ni ministre de justice mo le chiedo kana na ga do ko na ga do su je su dale abana me ka do su dale entre nous na nguma ngoma na bitan ndo gouvernement fali o gouvernement fali na do yu changi to ka ko te bu joro mo se ka ke ne ko e o se ne a fawi o se kan ta kana ngla ko la ka ke marionnette ndi se ka so donc tara o ye barake amake foi kama ni joro ko te bon asini fana ko kuma de fo akara joro ko kuma de ma ko kuma te mais ko kuma te parce que nya fa na fa no ka ni fa da fo ka ta bla amma foi de ye o ko se ka ta na isra mi na ma de no ko na ko fi na kala to so ko kala de awu mo che ay ni joro ko kala de awu mo che Nanda anta da no le mais on est to ay ni France ako tienda aba foina adale no parce que ale ba kala man de fo da ke ko mané 91 anu ko jale aki ko donc mais tu es ma parler on asimi akara tu me era tanya fo ça natanga nyako no de fi o ma da bongo ni kortola le mo da be kala ani kortola e bi ja tusi ma ti se ka ta ko ba wo le kana da ne ta ya la sula ka mo ba ma kala donc e ki ta ka la fanga la ki mo ti jafa mali kere la fo do ko kunyo mini e yen ta ka la fanga la min ti ta fanga ji misra min ti ta jama ji misra la ka ke asimi anyefo Jora zaman yang belum boleh nanti musik aku beli berada karena kali di apa ada yang baru maka di macam itu macam di dalam dia macam apa kira bila hui semua sila lain dia masih ni mah orang tu anti masih cuma sama dengan saudara cuma jadi ke minggu ni suat itu betul usah orang ni betul dan gila cuma aku punya kode kode. Tadi, noi bilang tentang Korea, musik Korea. Zaman kan kau mula, pasti dulu mata. Zaman dulu jinggu bom punya na. Pasti ni ada musik film buat kami terlalu. Belum punya kanson sirap. Disebut lah, belum juga hampir jaga disebut kini apa pun di transaksi. Donc sama jumlah lah, kira baru tu, temu dua istri baru tu. Ini ada sekitar 4 kira kira baru sini. Nak rakul mukram dua sekitar, mungkin musuh kami dah ada. Kapan belum pun kulah. Bukan yang kulah bukan. Asal mukram itu karena nasional. Donc c'est tout une communauté qui a avec toute la collaboration très fréquente dans toute la famille. Bon, il y a beaucoup de choses là. On a des choses qui sont bonnes. On a fait beaucoup de enfants. Alors, on a fait beaucoup. Donc, nous vraiment des moyens de faire tout ça là. Bon, beaucoup de gens ont volonté. Parce qu'il y a un programme. Il y a un programme. On va faire des kata. On va se vendre. On va nous dire on a fait comment. On a fait Amata welcome
an m'a kɛ foyi kɛ kama an ni ɲɔgɔn cɛ an tun bɛ fɛ fana ka tilan cogoya ma tilan donc ni an ta ma di mugu bɛ ci an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn fa donc pour que date nationale ni armée ninnu tɔ kana se ɲɔgɔn ma an kana ɲɔgɔn fa donc an ye bandaw kɛ Mali ko tɛ donc anw yɛrɛ kɛ ko ko ne tɛ commentaire wɛrɛ foyi ko ne tɛ commentaire wɛrɛ foyi ko parce que min don ne ka kuma man di Mali la anw tɛ tiɲɛ fɛ ni min bɛ tiɲɛ soutenir n ka fɛ i bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye n'i bɛ danbe ko kuma fɔ n'i bɛ halala ko kuma fɔ i bɛ lagosi n'i bɛ hɔrɔnya ko kuma fɔ i bɛ lagosi o kɔrɔ t'a ye k'a fɔ an ye hɔrɔn ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o kɔrɔ t'a ye an ye danbetigi ye ka tɛmɛ bɛɛ kan mais an ka kɛ anw fa denw ye n'olu ye n'an dɔn k'u ka fɔ hakilinaw ta an ka kɛ danbetigi an ka kɛ hɔrɔn e bɛna presque ka ne bila baara dɔ la ni jamana taabolo n b'i kɛlɛ a ka ba kɛ mais n'i y'o kɛlɛ kɛ dɔ bɛ ni fɛn bɛɛ fɔra ka da min fɔra kuma na n ka tila kuma dɔ de y'o de ta ye fɛn bɛɛ fɔra kuma na fɔ kuma na maa fɔlɔ min ye kalan kɛ Russie jamana na ka Russie kan a b'a fɔ ko tiga o ye Bandaw maa min taara avion 3 san Russie jamana na ka ni a ma diya karamu n'a fa ye n'o bɔra gouvernement na o ye Bandaw ye o kuma o fɛngɛ nalen le ministre donc ministre le général Ndoni est trop fort Daoud nani Daoud y'a fɔ assemblée la an bɛɛ ɲɛna ko Russie ko avion kelen de bɔ sa ni avion fila wari la sara dans 2 mois an k'a jɔ k'a fɔ avion t'an bolo Russie o ma de y'o de foyi ko an ka kan yɛrɛ fɛ san'an ka bon o de mɔgɔ wɛrɛ la Russie o Tchad o Burkina Faso an yɛrɛ ka kɛ danbetigi an ka kɛ hɔrɔn ye an ka ɲama tɔw y'o yɛrɛ dilan en 1961 armée tun bɛ créer dans des conditions difficiles an ye Faransi gɛn don min Faransi bɛ taa o y'u ka minɛnw jeliya k'a daminɛ ka taa dɔgɔ Génie na fɔ na ka taa dɔw fili au kɔnɔna na ka taa dɔgɔ ce jour là le Mali s'est tenu comme homme d'honneur et homme danbetigi de hɔrɔn de Allah et ce jour le Keita, le véritable Keita du Mandé a parlé. Le fils du Keita a parlé. Djoussou Koumana, Hakili Koumana, Kodon Koumana. Cet homme, Moulgo, était respecté et se faisait respecter sur le plan national et international. À Koumana Odo, à Kokandita. Mais après tout ça, dans le mot où il est Kanawa, Kochama Makamela, ni histoire d'un Benaka Guerre à mais faisons extrêmement attention. En cas de carotte dans la Sénat. Moi je comprends. 21 millions d'autres Sénégalais de Romakala. Il est important de comprendre. Ni fait dans la vie. Mani la midi mindo. Il t'a fait sous là. Les coups d'état qu'elle est dans la sous la tête. Mais même quand tu vois le Jaffa. Quand on a fait un cadavre à Kabafa. Faut faire au détail les enfants, les jeunes là, on attend taillot. Faut faire les détails. Et c'est ce que nous allons dire en Kafamia. Personne ne se laissera intimider parce qu'on fait d'abord. Nous de son rôle le plus grand criminel au Burkina Faso était Djindiri, le général Djindiri. Il y avait Kassola. Nayemike, Hasmiko, Nayemike, au Pourkakana échoué. A kuma na kata tama biyo kuma la kana me. Aye mi fo kata ko jamana be position na. Aye adressé Mali jeunesse la tumari. Aye mi fo Mali jeunesse. Ka fo ko hakina me kanga sigi bara kanga ke. Hasimi ka te message me dit. Mali jeunesse ma. Je pense am c'est la possibilité ta. Ka donner la main pour que Mali on ka fa bien. Fait mo fait bien. Hakili sigi ko. On be ka joina. Amma dabo ka fame ma ka vije amma dabo ka fame to la fo mais anyami ndambe ka ba fo on fait ka to woni mani ko on nga tien la vérité soit révélée am se ka ke am bi fi mais là aussi la ka to on va corriger mais ça na nga corriger amma hakina taw fo ka mali hakina no da ka fe do fo ka ta ko mo ka se ka fa ya hasimi am bi na la pour ki adresser mali jeunesse ka ayami fo anda la jeunesse, vous avez un rôle central, vous avez un rôle de veille sur la nation malienne, vous devez servir de sentinelle, et c'est à partir de maintenant que vous devez nous servir de cette intention. Il faut des sacrifices,
On ne peut pas se mettre et se récolter le lendemain, ce n'est pas possible. Soit nous acceptons, en tant que jeunes, de préserver notre nation, de faire des sacrifices que nous n'aurons pas bénéficié après, des avantages que d'autres personnes vont bénéficier, c'est normal. Mais si nous voulons tout faire, tout bénéficier, c'est que sûr et certain, ça ne va pas très bien se passer. Parce que quand vous regardez, c'est cette jeunesse qui est souvent manipulée. Et manipulée sans qu'ils se rendent compte. Vous devez accepter certaines choses et vous devez refuser certaines choses. C'est de ça qu'il s'agit. Avoir des principes. Parce que votre avenir en dépend. La stabilité du pays en dépend. Et l'avenir dont nous parlons, ça se prépare aujourd'hui, mais c'est la jeunesse qui doit préparer. Et aujourd'hui, vous êtes interpellé à jamais. La transition, c'est une courte durée. Il y a trop de défis à relever, beaucoup d'attentes. Et tout le monde veut que, au moins, son problème soit résolu pendant cette transition, ce n'est pas possible. Nous devons aller à l'essentiel. La raison pour laquelle je vous demande, c'est de donner l'avenir, en tant que jeune, de jurer. Pas ce que la transition peut faire pour vous, mais ce que vous pouvez faire pour la réussite de la transition, non pas pour moi, mais pour notre nation. Ça, c'est très important. Et aussi, ce que je souhaiterais vous demander, vous êtes interpellé à l'échelle. Les difficultés, nous ne devons jamais avoir peur de gérer les difficultés, nous allons toujours avoir des difficultés aujourd'hui, demain, même après-demain. Mais nous devons voir les résultats, quelles que soient nos difficultés, quelles que soient nos différents. Parce que nous devons sauvegarder l'intérêt national, c'est le plus important. Et rappelez-vous, je suis jeune, le même que vous. Et si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Si tu échoues, ce n'est pas la jeunesse malienne qui a échoué. Si tu écoutes la jeunesse malienne, tu ne vas jamais échouer. Mais si tu écoutes ton cœur et ton intérêt personnel et l'intérêt de ton groupe, c'est inévitable, vous allez échouer. Nous allons mais ni Mali légué et Nord qui a fait et Nord qui a ni Malien de Mougassi ni anga ketchuli ni ya ko mauti ke fa mauti kala ni ya de pinga min bikela encore par foyer c'est de lutter contre le terrorisme et d'imposer la sécurité nationale ni auquel le peuple malien va t'applaudir. Mais si tu restes dans ton bureau curatré dans le luxe insolent et bien il ira là quand tu mets dans la cadio avec un spa n'a pas fait Allah subhanahu wa ta'ala parce que Mali est en bête d'état. Parce que quand aujourd'hui le peuple malien pense qu'il faut l'attaquer. Le peuple a demandé le changement. Cette jeunesse qui se fait manipuler parce que c'est une jeunesse pauvre, une jeunesse qui cherche à manger, une jeunesse qui n'a rien. Mais cette jeunesse, effectivement, pour qu'on ait des choses, on a créé halal. Et c'est parce que cette jeunesse que nous avons besoin de continuer à insulter, instrumentaliser. Cette jeunesse n'entend plus qui suit comme des chiens des gens. C'est pas cette jeunesse que nous avons besoin. Des vrais jeunes qui se battent la main sur le cœur, qui regardent Dieu en disant que nous allons gagner le défi. Les jeunes, ce n'est pas des jeunes opportunistes que nous avons besoin. Je vais me supporter. Nous voulons des jeunes qui croient à l'avenir et qui croient à leur connaissance, qui ont une certaine maturité, qui ont dans la tête. Qui peuvent d'abord tracer l'avenir de notre pays. Et cette jeunesse qui doit avoir des enfants dans le futur et qui doit prendre l'avenir de notre pays en marche. Donc, ce n'est pas des discours pour manipuler, mais c'est des discours pour montrer l'orientation. Donc, on a faut les laisser. Nous devons meeting avec Erdogan là,
avec la deuxième mana ko seli bi ke ga to yede bi mo ta seli donc ko midi ka mo so midi ka mo so o to de mo na le se kana ka se kana ko donc nous on na na ko ka e tengere pe a ka la ni la ligne est rapidement barre mina ke na tani gouvernement sila to large concertation de ke na donc gouvernement sila parce que na ya serment prêté na lundi je vais faire des signer nous signer na donc barre de dame na donc pour les concertations pour que on chama nyama na qui doit être des spécialistes dans les domaines parce que tout ma ka de barre c'est la question donc ça veut dire na donc jati lena na donc il ma chama mina ke na donc il pour que tu là pour que barre parce que na ba sila donc en gros donc on est programmé mais tu sais que comment aussi donc ni ma savait c'est na comment ça s'appelle la symphonie ou les journaux donc les certifiés donc la symphonie on a ma savait donc on va foutre à Bagdad la matériel fourni à compositeur ou yo ka journal donc spécial donc en cas donc à titre qu'a fait que page qui est dedans sur l'USR ouais donc en tout faut Bagdad na yo faut Bagdad la fika faut ta connaître ouais na nya faut et tout c'est que l'USR ya ka spécial so ambe fouli la scène donc a nyama bela ka fouli la scène donc pour ça ka fouli la scène donc toujours ma c'est tous ceux qui sont dans les groupes la belle faut la belle pas donc le chest la c'est fou donc la air la sax faut donc masse faut donc chama faut ka faut ambe para ni na pour nous en taille jamana ko faut le laisser aussi l'envers donc para que construire pour la Sylvie faut le laisser aussi donc en va former ça un camarade donc à nous pas problème bébé au bébé on est maintenant dans la encore aussi à mes beaux ni na donc Laurent qui fait notre travail à quartier na folie ni aussi ka beaux ni na donc pour valider donc ta ni na wala bi ko wa ka ga di wa be ko ya ko to mena mena di ko dam baraka da ba mu ga di donc ko yero be sengana ni wati la de a be sengana mo de la a ko jo na ko na donc ça veut dire na flo ko ingara fe do de ka na ga la no no ça veut dire no ba ni na ka no ça ma fa determinare la tua bola questa casa la danza me contracteur ko modi me alsa matra alo ko so ko ay amo la tua bola la sana ne ko ma no na ali se da wa fa aussi e la consultation de mai na to se casa non ma tua bola ma da ma ni ga san sana ni la ay donc avec les jours 2029 même mo flam ko sabata donc 2029 74 70 ko do banko bulu dala allo assalamu alaikum allo assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi to woni jam kamel ka bani abat touré do abat touré kamel ka bani abo moyamu ko ba basina wallahi basina alhamdulillah ba ni ngal ma bi fer ni to go fer to on ko wone an so ma ama jeladu to sa be ala kabla dina mini wala ngo anga fara gawta ni wonkawa taki bala nda ajjo ko tabana yi ku tabana kewa akala ba nga fara don tige don to mali de aya ko mo honni ni aw ga ma anyi ko tabana o ni de tala nga fara don to ni wonka ni diga joro kelela nda joro ta mo ko ko son ko jama nda furi un seul 2%. Ça m'a dit de dire là. Parce que malin France Grando. Il va se faire comment? Si je m'avance de. OK. On a qui vous envoyer. Merci beaucoup. Un peu de Grando. Il y a un bon de tamana avec. Oui. Voilà qui est là. Merci beaucoup. Merci beaucoup madame. Ami ko ki wala ngando. Awe mo wala bisika ko wa. Ndagala mo wala ka do. Allô, bonjour. Ça va. Va prendre mon bonjour. Vous l'avez amené d'où? Ah, ça va bien, non? Ça va. Ah, bah, voilà. Merci pour les informations. Merci beaucoup. En tout cas, merci infiniment parce que ça vous l'a mis sincèrement à moi. Voilà. Donc, nous sommes très récemment clés d'état. Et il faut que nous France. Et à nous donner coopérer militairement. Alors, on me fait voir une coopération militaire. Très bien. I'm saying, parce que moi,
talent en français. La première des choses, coopération qui est dans le domaine chamana. À l'école là, moi je suis de Folon dans la société pays socialiste. Donc on a sɔrɔ de fɛnw hali an ka avion fɔlɔ ka sɔrɔ de bɛ yan an ka mɔgɔw ka bila ka taa formation na de y'a kɛ an ka karamɔgɔw tun bɛ bɔ de jamana na ka na an ka dɔn français kalan yan ka tila ka k'u ye de ka INSP jɔ ka d'a ma de CFP jɔ ka d'a ma de an jɔ ka donc an dɛmɛ IC ka jɔ la mais o kun ni o bi tɛ kelen parce que min dɔn il y a beaucoup d'évolution mɔgɔw k'o faamuya o de la donc c'est pour cela kun ta ye min kɛra ka taa an bɛ min c'est pas la même chose. Maintenant, les Africains, les Africains, c'est sûr que c'est pour la indépendance, n'est-ce pas, mais la parole mais il y a un décide de moyen de se faire. Donc, parce que quand on est question de pays, quand on a monté, 1974, 78, allô, mon là. On va c'est là. Allez, quand les deux maçons. Ah oui. Dans 1974, 78, allô. Salam alaikum. Allô. Voilà comment sont ah oui. Assona. Allô. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Comment ni jamu kawele kama ni Kante? Oh, c'est monsieur Kante. Kante ça va? Ça va. Merci Kante. Pare do ne manga ale. Merci beaucoup. Benne ko berganu togo ye mbe asimu ko ka barkata donc wala taki ko jugu berganu togo ne ni kuma ko depuis coup d'état ko coup d'état ke ko appelé selen ko jugo do rete bandaw nu dewne asimu do ye ko ata ko no para ko ate yere donc atena ko kwasi da uvana ukale la para la katla ka kuba man donc o komo nyuwa sino asimu ka dapo kama te ka ko banda ka tambe te ko ni ma so tamane le nanani ke o ne fana di boy pour que se le kana tule ni yo ni para pana ile ta ko were ponche perdano to go metran ne ya tita go mana na ne mo wala malla andro mane de singa kere ko ka ko e wadi ma ke ko ma o ti don ke fui ka suro pangabe arama de formate donc fanga fana de tigre ko ti dena do ni tuare ube kalandi la do ka ke pa parti do fana dunia bala donc est ce que soge du mana na ti sai de dangania de enteni bulu ka ko du nana para in saria ko twa kadu e twa dunia bula twa mena asimu nu bena ko ke wa est ce o garantie ni ngali gele parce que yoro men toro bene la na a hami bene la wo ya woro de parce que to e perdanu to ko ni e coup d'état ke be ka pembe yele ma jamana ko mais coup d'état ke la mana grand coup d'état ke la mana nata o coup d'état est celui de que wajibi e kwa ala délité politique Gati ibe kuma surunya parce que abe wala abe mo wala dan do fa dron ni kuma jaya be mo wala te dum quoi. Allô. Merci beaucoup. Adaka amba fo ala contribution jana abe mo wala manta ka mo wala makam se wota awo 1914 78 allô salam alaikum ko bi ka radio la alaikum salam wa rahmatullah ko ni jamu ko amele ka woni Musa Sanogo ka wasi de Niger Musa Sanogo awa bismillah ni ngal ma befe oh comme président nous faut aba ka fulu vraiment aka kuma ka dani mais mba ka ni ngal ni kala dron amma me coup d'état te daka mais diction jumɛn yɛrɛ talen don olu bolo ni président yɛrɛ fana mana fɛn min kɛ jamana est-ce que o fana tɛ coup d'état dɔ ye jamanadenw kan est-ce que Surasiw ka coup d'état yɛrɛ ma ta ni ale ta ye donc n b'a fɛ ka président ɲɔgɔn ɲininka o la min fo k'i barikada donc effectivement i ye min fɔ ma jamana dɔw texte de b'a to ale mɔgɔ laban ye texte de b'a to baara dɔw bɛ kɛ ka tɛmɛ sɔrɔ ka donc jamana ma ɲɔgɔn ye o bɛɛ ka kɛ constitution na ne ko est ce que o hakilina dɔw man kan ka ta k'a fɔ constitution na ka tɛmɛ n'i ye baara dɔw kɛ n'a ma ɲɛ assemblée k'i yɛrɛ i ka kan k'i bɔ a la
o de kana de dessus ne hakili b'a la da zuma ye ala minɛ ka ta ka wari so dɔw la a ma ɲɛ ka tɛmɛ o y'a bɛɛ kɔ donc ça n'a pas le principe dans le sariya taabolo de ye mais anw ka constitution o t'a la président bɛ se k'i faga jamana dɔw yɛrɛ ka an y'a ye ka Tunisie na ou jamana jumɛn na y avait président tuma kɛnɛ a kunkolo tiɲɛnen don donc président bɛ décision ta mɔgɔ t'a dɔn k'a fɔ a kunkolo tiɲɛnen don fo don o taara président sɔrɔ ka a yɛrɛ bɛ tabali jukɔrɔ ka n'a mɔdenw ye ka taa a bɛ boli la ka taa jakuma nɔfɛ a b'a la ka bɔ su o don de ka taa a dalen ka ko ka ko ça c'est pas normal jamana ɲɛma tabali jukɔrɔ a bɛ boli la jakuma nɔfɛ o ko ka taa donc c'est pas possible donc an militaires ye o da suɲɛ k'a fɔ ka taa b'a fɔ o tilala ka analyse kɛ o y'a sɔrɔ ka effectivement kunkolo yɔrɔ la ka taa dɔgɔnin de fɔ dɔɔnin b'a la anw fɛ hali ni kunkolo tiɲɛnen don parce que mɔgɔ t'a dɔn waati ni i bɛ ka kunkolo ka ɲi wa ma ɲi donc mɔgɔ t'a dɔn ko kɛlen de cogo donc an t'a dɔn ko kɛra cogo min jamana bɛ fɛn bɛɛ fɔ yan jamana ci ba donc an bɛ foli kɛ ka k'a lase bɛɛ lajɛlen ma komi a tɔ tora quelques minutes an b'an ka foli kɛ ka ka bi ta jɔ yan parce que exceptionnellement an b'a daminɛ a b'a Bafanda Traoré Tanti Madame Meiga Mamana Jallo Naboli Bana Mama Jete Madame Traoré Mariam Jara Madame Dani Wanya Dansra Madame Jara Bébé ka DGMP Burubena Madame Nyafo Fati Bengali ka DGMP Burubena Bella Jede Ufo Kudu Kira Manjola Kayla Fatmata Zara Ukanaji Sama Foli da Alema Kwa Andi Soma Kala Mejere Jebulu Bella Jede Ufo Merci beaucoup. Donc, tel que nous sommes là, on vient à l'école donc très signé du boniment. On m'a dit la fois, on a des motos tanné pela. Il est noyé du ministre de Niama Baye. Ani moto de ta ka ka bi yele bajala na ka to ka ka yiri poni do na ka bi yele wala ka teme dire flene ka moto bule azara chama tele do yiri fu ka wanya merci ale to be o ba ma madame bi ba ata ba ibe ka so bi ñoo fe ko penda ibe ka to ko il est policier ka be sur Nations Unies donc am bolé ka bi a konna na ka to ande kra ko a sa de ka aba fosse bile fale pour jini fe bo moto mi kera to moto bile na ta moto kera fina a ele kera fina mo li bora carte ko be ba ni ji ko an ka ko pe na ta to be foli kai na ta ko wati na ban la me ba so yele ni kai na ko no na ni foli kai ko da na asta ku ba ni na na ko se si na ta directeur no ye ko kai ma to ko ka madame ye le colonel Abdallah Traoré ma o ma be o si jama na ye woli ka fo ka extrêmement mo ta ko émission bi kɛ an ka école den bɛ dunuya yɔrɔ bɛɛ la ka fɔ an ka émission ko k'a lamɛn mais an b'o fo ambassade la an b'o fo ka dɔn faransi ka États-Unis Russie Angleterre ka dɔn Canada ka taa maa o maa b'an lamɛn sur le plan international na an b'o fo o bɛɛ dɔn n'an y'o fo ka dɔn ko foli bɛ lase ka dɔn ka Hawa Tall n'o ye n terikɛ ka muso ye parce que n tɛ fɛ k'ale tɔgɔ fɔ Paul min tun bɛ kaso la an taara so Paul ko n'a ma bɔ a la ka mun yɛrɛ bɛ mana kɛ fɛngɛ kan tɔgɔ parce que ne ta in ka ca police na ngora ma donc jeliba ka dɔn n'an y'o fo ka taa bana ma jeliba ka dɔn ko Bernard Tapie an dɔn ko balo ma jeliba grève wuli mɔgɔ n'an y'o fo ka dɔn ko Madame Traoré Awa Dia donc n'o kan lamɛn n kɔrɔkɛ ka dɔn a n'a ka équipe nationale ta